kunnafoni no de colonel Assimi Goïta an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko bidɔn in na n'o de septembre kalo tile 15 lɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a sigilen no bɛn ka jamana kɔnɔna na o ko baaraw yɛrɛ kɔni bɛna daminɛ bi jamana kɔnɔna na o kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni ko baara bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra minisiri min sigilen no bɛn hani sabati kunkanko la jamana kɔnɔna na n'o de colonel Ismaël Wage yɛrɛ de kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko lɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen ka ta jamana kɔnɔ walasa bɛn hani sabati ko bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ min ni jamana kɔnɔdenw bɛna fara ɲɔgɔn kan jamana kɔnɔdenw bɛna ɲɔgɔn kumaya fɔ a ka taa jɛ kulonkɛ caman bɛna tɛmɛ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya bɛ tɛmɛ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ cogoya min na u ka kuma bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ cogoya min gɛlɛya ko min bɛ Mali jamana kɔnɔ a bɛ se k'an ba cogoya min na u yɛrɛ kɔni bɛ o fɛɛrɛw la tɛmɛ ni ko in kɛnɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛmayara jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa fɛ n'o de ye colonel Assimi Goïta a yɛrɛ kɔni ka kuma kɔnɔna na a ye laɲini kɛ jamana kɔnɔdenw ye min n'a kɔni y'a yira k'a fɔ ko a bɛ wagati jan bɔ Mali jamana hali yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔna na min de ye fɔɲɔgɔn kɔ ani kumamisɛnnin ani furukufurukumisɛnninw k'o yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔna na ko o hukumu de kɔnɔna la u y'u sigi ka hakili jagabɔ kɛ ka nin lɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen ta walasa jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye walasa jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka kuma ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya ko misɛnnin minnu b'a ni ɲɔgɔn cɛ an k'an pan olu kunna an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa jamana ale bɛ se ka jɔ cogoya min na halisa jamana ɲɛmaa ale ka kuma kɔnɔna na a kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni k'a fara ɲɔgɔn kan dɔn senfɛ o min yɛrɛ kɔni kɛra kabi san 2019 wagati k'u yɛrɛ kɔni kun y'a laɲini k'a fɔ ko lɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen ka ta lɔgɔkun min ni jamana kɔnɔdenw bɛ ɲɔgɔn lakumaya n'o bɛ wele ko semaine nationale de la réconciliation o min baaraw bɛɛ lajɛlen kun ma se ka kɛ ko nka ko foli belebeleba ka di Ismaël Wage ma bawo ale ka cɛsiri n'a ka jija fɛ ale yɛrɛ de kɔni sera ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka nin lɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen k'a sigi sen kan jamana kɔnɔdenw ka ɲɔgɔn lasɔrɔ ka ɲɔgɔn lakuma gɛlɛya ko minnu bɛ yen u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'o gɛlɛya ko bɔn an ni ɲɔgɔn cɛ jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa n'o de colonel Assimi Goïta a kɔni y'a ɲini maliyɛnw fɛ ko an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko fɛn minnu b'an fara ɲɔgɔn kan k'an k'an sinsin olu kan ko fɛn minnu yɛrɛ kɔni b'a to k'an bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na k'an k'an pan olu kunna k'an kɔni ka n'an ka baarada kɛ olu ye k'an k'an pan olu kunna k'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kuma kuncɛ la jamana ɲɛmaa kɔni y'a ɲini maa fɛ n'olu bɛ wele ko accord signataire d'Alger n'an bɛ se k'a fɔ k'o de ye maa ye maa minnu yɛrɛ kɔni y'u bolo bila bolonɔbila sɛbɛn na bolonɔbila sɛbɛn min n'o bɛ ni Algérie ko cɛ n'o bolonɔbila sɛbɛn yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛ t'a kun kan k'o kun fɔ n'an bɛ se k'olu wele ko bamaci wale maaw jamana kɔnɔ ɲɛmaa kɔni y'a ɲini u fɛ k'u bɛɛ lajɛlen kana fara maaw kan ni lɔgɔkun in kɔnɔna na an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kɛ kelen ye an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ walasa jamana in a bɛ se ka lafiya cogoya min na kɛlɛ jugu min bɛ jamana in kɔnɔ k'u bolo da u dusu kan n'o de ye accord de l'Alger signataire maaw ye k'u yɛrɛ kɔni k'u bolo da u dusu kan u bɛɛ lajɛlen ka jɛ an kana fara ɲɔgɔn kan an ka nin ko in kɛ ko belebeleba ye jamana kɔnɔ n'a fan bɛɛ la wa jamana cakɛda bɛɛ lajɛlen na kiriko t'a kunkanko la fo ka taa se an ka jamana lasigiden t'a kunkanko la ko bɛɛ lajɛlen de ka jɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka nin ko in kɛ koba ye jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'a fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya ko minnu b'a ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen k'a yafa ɲɔgɔn ma walasa jamana hale bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na ni ne tun ye jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ka kuma ye colonel Assimi Goïta ni lɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira n'ale yɛrɛ kɔni y'a dayɛlɛ o hukumu kɔnɔna la